juma do ala octobre kalo kile mugani fila samba fila ni mugani kile kibara mbambolo kalese o mabi ayela ka fo Sikaso marala ayela ka fo ko jatke wale tabaw ni marfatugu kon tagala tieni koni ke Blenjo koni e mara kon nala Blenjo kilometre wora de be Blenjo ni Chombugu koni nyokonte entreprise do be noto ko hotel o le kon balaka Chombugu koni pon koni glan o kon nala u koni tara Bienjo u koni tala Blenjo koni kataka maduru koni minayino chauffeur nani ale ni gardien kile o konna la wecheni ko lado entreprise yere kono wecheni ke yeno barsa wiye citerne kelen jeni ale ni camion ba kile o konna la marfatiki nungo ni ma ko ni nga folo yaye ka fo ko u chama ni nana moto la o chama buka moto sanfe o yala la Blenjo koni mara koni konna la mamunu koni minela mate u fandon autorité koni ko kabase ko kele ko yina wara mbambolo ka dokulo ko de ka fo ko Nations Unies mo ko koni menale clé flatikila mali koni konna la kadam ne otokalo clé mo koni flala fo ko tabla o ko talo clé mo anina u koni gandi na lien koni te na kedo were ka o de ka fo ko be na kuma mali yera koni situation politique ana a sécuritaire ka mali on yera fana ka hake yera bisa ka bunya chugo ya mina ani ame transition kon nala o fanga yere fana bisa ka sabati chugo mina ka ban aban kuma la parce que jour kon nala ko be na kuma fen chama ka barsa oni anga transition fanga koni ma ko mena na nyogonye ko be na siki ka foke ka be ko chama na o ka ni jamala den koni se fait oni MINUSMA mo ani l'accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger ani mamunu koni da fana kanga do kuyina kunolu be ka jeni koni mena siki ka siki point koni ke ku gani nali koni ye kokore ko barsa depuis 2013 ala tete nali ke ka donga fo ye benga munu ke na soro olu kon bala ka bo usirafe ali kore afana no oye idali maraye ayela ka fo ko faransa ko nga armée ye Nasser Al-Tergi koni no ye katiba komanda ye oye ofaka Al-Tergi koni nga saya koni communiquer koni ke ayela ka fo ko katiba jatke wali tabo koni ka numéro 2 kunye ale koni leme gourma serma koni marala ayela ka fo ko Nasser Al-Tergi koni tumbe ko chama koni kuna katiba koni yeno ko fami koni fana ye bomchi akoni a spécialisé le no ola kosobe o yaka bara yere Al-Tergi koni nom neli ani manani koni nyokontu mi no fe no olobe aka commandement kono mena kuma la no fe o solution kele mbon kono koni o de kam ko chula o be se ka o soro chugo ya mina barsa mena o nom neli la kibala laba mbambolo ka dokulo ko de ka fo mali gouvernement koni communiqué do bla o ya ila ka fo ko ya me bolo sira ko conseil islamique koni mega négociation do buluda ani terrorisme ni nyokonte be ani kenya koni mesaka na mali koni na chugo mina koni bolo sira te olu yere koni makuma inke wolu makuma infana wa ku ba yela ka fo ko kuma inte chinyi o konna la ko olu koni mesaka fo dialogue international inclusif kuma koni ku be na o ko koni fana buluda pour que terrorisme yere bisaka nyogonye face à face ube kuma mini kan ke o be saka buluda chugo mina be ani kenya bisaka sabati mali koni na chugo mina ku ya kuma fo ko nga kuma a wale bla bara la folo ko wa ko négociation kan ke mali kun kan ko kan ko te wali aka soro uma fo mali ndowi ko mali ka be anaka kilia afia be saka na mali la chugo mina be me saka na mali la chugo mina ko yodu ka priorité ko nga ko kuma me ka fo ko o lieu conseil islamique mo ko bla o ko nyama pour que uni terrorisme ko me saka nyogo kuma ya chugo mina ko o kuma te chi ama mbolo ka dokulo ka odini ama fo okambe